ne Fatima ko in jateminɛ grand frère bolo cogo min est-ce que ni ne yɛrɛ ɲinɛ ne b'a fɔ grand frère ka ko dɔ de kɛ Fatima na quoi walasa ka se k'a ɲɛsigi a yɛrɛ kan ni ne ɲininka ne b'a fɔ n k'a y'a baara de Umar ka kuma in n bɛ da i ka kuma in na koyi sinon ni tɛ se ka kɛ ten dɛ se dɔgɔ tigɛ ne lamɛn tuguni n'i y'a wele a tɛ appel ta kɔrɔ ne b'a wele dɔrɔn a bɛ na ne yɛrɛ m'a wele dɔrɔn a bɛ kɛ ko fa ka don a la mais bi dɔgɔ ne n'a ye ɲɔgɔn bɛn bɛ kuma k'a tɛ kuma n b'a wele a tɛ appel ta. Ancle, inse, etima. Ira kilegana de. Sevela. Bita mimi na koya. Sevela ku. Ira inye gano no bide. Sevela isi. Now, inse. Demaya, Basu fete. iga la garin. Basu metala. Inse. Samogodi. Basu fete. Obe. Andena. Itu yele kilegana kwadi kon. Sevela, akadu. Awo. Kon baro kamana ganfana binna. Ne na sinya yere gano miliongola. Sevela ko mbiga bara misenu. O mai dem senu. Sevela abora. Abora. Awage. Sa dem senu te siglaw. Te siglaw. Awage. Ntelum se yere ba don. Esige dimne tene kura. Oda anga odon tainge. Ne dimna. Ala ma nyogon blani mana yere. Ne baro dimne mene. Ne dimna de. Nkamana gani mbado du. Ka odon kumalisa. Ne kamana gani ko ni yere kelo ne bule ko don ne bele kuna. Chenga kualisa. Zoro. Redo. Wala bashi fete. Ni gwata. Boni, mga bochila, mga munumunuwa. Mga bochila. Ibigi. Redo. Tranquille. Okay. Ne wulu bi mani ka pele. Don me. Wandi nyere. Don't forget, don't me. Ngo mandi nye. Kani yere kala la place. Ube e ka téléphone. Edi jone tado ube e kenen ta tika téléphone. Ebe kenen ta téléphone. Ai e kenen ta tika téléphone. Ne wulu do mi e ka téléphone ta e to do, mu e ka appel décrocher e to do. Khalifa ne joy. Ya ni njati muso deni. Khalifa ni e joy. O mandi nyere. Njati muso deni. E jati muso de mu yo e no ke tanto. Am ñoo fa do. O bi ñoo fa. Ali mama lu ya ko fone yene. E kuma te ni chewa. Ntoro ni be ga famia. Kuma te ni che. No. O do yiku me ga mo ko appel ta ne do. Le bande baro ere do yiku me ka ne de ka appel ta ne o de finye. Ibe muso mi ga appel ta moti ne chere. Dogo wala e ga mse. La.
bilahi kamse ne be ko de fie I kamse ne tala wala I se la I kuma ka ne ka pelta ninga ka forona la ba ne ba kelete we ya me kelete we ne ko ne ata yata o sege ne mais prochaine fois ni ye muso on ere muso yege voilà prochaine fois ne appelle ko sege ne ere muso ere te muso prochaine fois ni appelle que ni ba décrocher ni de boire e maya ni kawo we ga daine Kalifa etini do ye bode ci bode tanto men deni mere ni men ko lu kala biano bien bébé ne do ne lado ne te blague hey Menda su nte lafiya menda kile nte lafiya ali an ne fa ne ba be kuma ne fe ne to mere cɛni ka ko dɔrɔn de bɛ na ne kunna n terimuso ni sera ka n dɛmɛ o la a bɛ diya n ye dɛ parce que ayi b'a dɔn dɔgɔnin yɛrɛ sisan ko ne dɔgɔnin ta yɛrɛ n tɛ fɛ k'o ye o yɛrɛ de ko ma di mais n bɛ taa du kɔnɔ ne bɛ kɛlɛ camanba de kɛ sabula n fɛngɛ ni sera ka n dɛmɛ o la o bɛ diya n ye dɛ. O gɛlɛyara dɛ Dawuli n bɛ kuma kelen f'i ye ne y'i yɛrɛ ka ko laɲini de ye sabula ko in ye n ka ko laɲini n'a fɔra ko ka musomaninw ka to an tɛ to n'i yɛrɛ ka ko laɲini yɛrɛ de ye mais an b'a ɲini ji ɲɛma jɔlen na i hakili latigɛ ni ko in na n b'i dɛmɛ a la y'a mɛn wa komi déjà i y'a fɔ ka ban ko a ka di ye ka ban n bɛ nin a ko ɲɛɲini an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ a la an bɛ to ka hakilina falen falen i y'a mɛn i bɛ hakili sigi i bɛ n dɛmɛ a ko in na koyi ni Ala sɔnna i bɛ dɛmɛ ne ko e ka dunakɛ in dun dunakɛ nin yan Kalifa kɛ a bɛ yen a bɛ yen a bɛ yen a ko bɛ cogo di ni wagati dɔ ne kun ye bɔlen bɛ Kalifa fɛ n denmuso bɔlen ka na ale fana ɲɛ bɔra fɛ a ko kɛra i ma ya i yɛrɛ kunadiya i ma se k'a fɔ a kɛra kunadiya ye dɛ denmisɛnnin ka ko bɛ tɛ o sisan denmisɛnnin an bɛɛ ɲɛ jalen don a yɛrɛ kɛra kunadiya ye o i m'a fɔ a ɲɛna sɛbɛ la ne kun y'a fɔ ɲɛna a kun bɛ kɛ dara ye dɛ sɛbɛ la mais a bɛ bɛn sɛbɛ la a bɛ bɛn ni ba m'a sɔrɔ ni den y'a sɔrɔ a banna o t'o la o kɔni dɛ Ala ka ɲɛgɛn d'a ma amina Kalifa jaye bɛ taa ni fana ye jɔn ye ni to sa e b'a kɔnɔ dugu kɔnɔ yan muso bɛ girigiri ne nɔfɛ yɛrɛ bolo o ye jagoya de ni to ye e b'a dɔn ne de bɛ ɲɔgɔn fɛ ou bien ne t'a dɔn i bolo ni to sa ni magɛnɛ fɛn ma fa de bɛ na ni to ye ni magɛnɛ i y'a faamuya ok n'i ko ten mais ne bɔra a kalama don o don Kalifa o don fana tɛ nɔgɔya ye Dawuli est-ce que ne tɛna sira ɲini a kelen awɔ a sera komi i bɛ baara la awɔ komi denmuso bɔra i bɛ baara la o kɔni n bɛ sira ɲini o sera awɔ a y'a mɛn na k'i bilasira sabula n ta ko ninnu kɛra baara ye koyi sɛbɛ la a kɛra baara ye dɛ denmisɛnnin tɛ sɔn an si tɛ sɔn baara ma sisan sɛbɛ la koyi sɛbɛ la o kɔni i hakili latigɛ ayiwa ni Ala sɔnna a bɛ ɲɛnabɔ ayiwa ni ko ten kan memeli kan foyi tɛ ko k'a fati dɔɔni baasi t'i la nin ye yan awɔ a bɛ cogo di a tɛ cogo la ok plan memeli non plan foyi tɛ ok la ne e mun de kɛ na n'an ka taa so kɔnɔ fɔlɔ sa ayi jɔ an ka nin ko tɔ ɲɛnabɔ a ma se an ka don bilen ok problème foyi t'a la la e ma dɔn k'e bɔra ne jigi kɔrɔ munna ne nana ka na n jigi da e kan mais e ma ne jigi datugu dɛ e ye ne jigi ta e y'a yira de an bɛ ka ko kɛ min yɛrɛ kama k'a datugu e bɛ Ala minɛ ka taa kuma bɛɛ wɛntɛw ye i ye ne malo bi i ye ne malo sini fo ka taa min kɛ ne tɛ da e la bilen yɛrɛ wa ne tɛ n ka kuma f'i ye fɛnɛ Fatim
Fatim i kulo dɔ yɛlɛ ka namɛ e kun kan k'i hakili sigi ka ne ɲininka fɔlɔ o dun na Bura bɔra ne fɛ yen o kuma si tɛ yen Bura ma min fɔ Bura ye kuma min fɔ ne ma n'a sɔrɔ e yɛrɛ kun bɛ Fatim k'i bila ne place la walahi i kun bɛ kuma tiɲɛ fɔ k'i yɛrɛ bɔ Bura ye kuma min fɔ o de kosɔn ne ye kuma tiɲɛ fɔ k'an yɛrɛ bɔ yanni e k'a fɔ ne ma k'e bɛ jigin Bura bɛ ne ka jigin o tɛ ne ka jigin dɛ i bɛ jigin dun na bɛɛ yɛrɛ ka kalaban cɛkolokolo ye o mana kɛ cogo cogo e ma k'o fɔ ye e kun man k'a fɔ ale awɔ i tɛ kana kɛ n'i ka kuma mɛn mais e y'i ta k'a tɔ tora ne ta e fɛnɛ ta ka to ne ta ye i jogo de i bɛ ko ko ya tan i bɛ kɔlɔn kɔnɔ a bɛɛ y'i jogo de a bɛɛ y'i jogo de k'a fɔ k'i bɛna jɔ k'i ye manamana e y'i ta k'a tɔ tora ne ta ni t'i jɔ ne ka dɔn mɛ a bɛɛ yɛrɛ ka awɔ e ka taa awɔ taga awɔ a ka ɲi an balimaw assalamu alaikum fo y'a fɔ sigiyɔrɔ la aw ka karamɔgɔkɛ de don Segu Keyita ka bɔ Selenge Dalabala a ma se n ka fɛn fɔ aw ye tugun bɛɛ lajɛlen bɛ n dɔn farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ ka bɔ ka foli lase n kanubaw bɛɛ lajɛlen ma dan tɛ foli min na aw minnu bɛ yen ni haminako gɛlɛn de bɛ aw la haminako fan o fan aw minnu ta ye furuko ye aw minnu ta ye denko ye aw minnu ta ye garijɛgɛ ko ye aw minnu ta ye nafolo ko ye aw minnu mago bɛ ɲɛfɛla de la ka bɔ kɔfɛ ka ɲɛfɛla sɔrɔ a ye wuli aw ka karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ Selenge dugukolo sanfɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ ka farafinna kɔnɔ ani farajɛla kɔnɔ yiri dɔgɔtɔrɔ o de sigilen filɛ turabuso 32 ka adamadenw kungo lajɛ k'u t'u sigiyɔrɔ la aw minnu bɛ n'aw bɛ wuli k'an sɛgɛrɛ n b'aw kungo lajɛ a ka nɔgɔ aw ma cogo min aw minnu bɛ n'aw b'aw sigiyɔrɔ la yɔrɔ tɛ janya karamɔgɔkɛ la aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a ye wuli aw ka karamɔgɔkɛ sɛgɛrɛ aw ka wele a ka numéro la n b'aw jaabi k'aw kungo ɲɛnabɔ fo k'aw lawasa i n'a fɔ aw bɛ fɛ a ka kɛ cogo min na kamanagan ko fan o fan n'o de bɛ adamaden de minɛ ka i si ɲɛna jɔrɔnanko n'o de bɛ aw la cɛ ani muso aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ aw ka écran dugumana lajɛ aw ka wele n ka nɛgɛjuru sira la an bɛ ɲɔgɔn kunnafoniya ka ɲɔgɔn bɔ fili la ka ɲɔgɔn bɔ dingɛ kɔnɔ k'aw bila gele kan bɛɛ lajɛlen ka o ye hali bi ka foli di kanubaw bɛɛ lajɛlen ma dan tɛ foli min na an b'a fɔ aw salamu alaikum warahmatulahi taala wa barakatuh